jumadon Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ye ka wari min bɛ wele ko crypto o mɔgɔw danse Ameriki famayaso la yasa ka se ka kuma nin bɔlɔlɔ wari ale ka sini ɲɛsigi ko kan. Mado a ye baara kɛ aw dɔw a bɛ wagati jan bɔ wagati jan yɛrɛ yanni mɔgɔw ka faamuya ka dɔn ko min bɛ sen na n b'aw fo o kosɔn ye donba de ye. Nin janjo in a ye yɛlɛma camanba de don Ameriki politiki kɔnɔna la ka ɲɛsin u ka waritagasira ma ni a bɛ wele ko crypto ni ale mɔgɔ minnu b'a a la u kɔni ye Biden ka fanga kɔrɔma tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya minnu tara ani olu sariyaw lawaleyali la. Trump ale ye layidu caman ta u ka crypto wari mɔgɔw ye a ka fanga yɛrɛkofɔ wagati salon ani a y'a yira k'a fɔ ko crypto wari ko a ye $1,000,000 caman de don a ka fanga ɲini na. U ka cakɛda so mun bɛ wele ko Security and Exchange Commission ni ale ye cakɛda mun sigilen don wari koɲaw kama ale ye sariya nɔminɛli caman lasegi minnu tun tara ka ɲɛsin u ka crypto wari cakɛda baarakɛla sow ma. Ne ka fanga b'a lajɛ la yasa a bɛ se ka dan sigi kɛlɛ min bɛ crypto wari olu mɔgɔw ma ni ale tun kan ka kɛ cogo juguyaba de la Biden ka fanga wagati. A y'a bolonɔ bila sɛbɛnfura dɔ la mun bɛ u ka cakɛdaba dɔ sigi Bitcoin ale fanfɛla la. Ameriki fanga a ye Bitcoin a y'a minɛ u ka crypto wari ni ale de falennen don kosɛbɛ duniya kɔnɔ ka da nɔminɛli minnu kɛra kojugu ani faso jama ka fanfɛla la olu ka hakɛ dɔw minɛ ni koɲa la. Ka daminɛ sisan na Ameriki fanga a bɛna Bitcoin a bɛna mara wa a tɛna feere tuguni i n'a fɔ a tun bɛ kɛ wagati jan a ma mɛn Donald Trump ale ka kuma na. Faso jama ka wari a tɛna don tuguni a da fɛ a y'o fara kan. Ameriki jamanaden fan caman jɔrɔlen don nin ko in a tiɲɛ ani a lakana fanfɛla la ni o crypto wari ye. Sɛgɛsɛgɛli dɔ ni ale kɛra Pew Research Center fɛ Octobre kalo tɛmɛnen lakarilikanw u y'a fɔ ko crypto wari ko farati b'a la faso jama wa ani wari baaratogo o yɛrɛ siraw fɛnɛ ma. Trump ka fanga kɛlen ka Bitcoin cakɛda dɔ sigi mun jan bɛ Bitcoin na o bɛna se ka minnu bɛ wari donya nin koɲa in na u dɛmɛ yasa u ka se ka da ni sanni ni feere aw sira in na. Nin ye sira ɲɛnamaba de ye yasa danaya bɛ se ka don crypto wari ninnu na. Ni Ameriki jamana a b'o yɛrɛ bolo ani ale b'a kɔlɔsi ne hakili la o ye tagamasere ɲuman ye o b'a to danaya bɛ don a la mɔgɔw bɛ se k'a san fɛnɛ. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye crypto wari olu sugu sanfɛla la kɔlɔsilikɛlaw ka kuma la. An ye wari tɛmɛsira filanan dɔ bila sen kan ka bila nin wari suguya in kɛrɛfɛla la a bɛ Ameriki jamanadenw ka nafa la Ameriki jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nin yɔrɔ in na fo n'a sɔrɔ u bɛ fɛ k'u ka wari fanga u bɛ fɛ u ka bɔ u bolo. A sira kunfɔlɔ ye mun ye yasa Bitcoin ale reserve o ye ka jateminɛ kɛ Bitcoin hakɛ gouvernement bɛna minnu ta. Ameriki famayaso ale ka foroba baarakɛlaw ko gouvernement Bitcoin a 200,000 o de b'a bolo bi ni ale wari bɛ t'i jɔ $10,7 miliyari la.